Don ani nani tomi murmuru duru akanuba de ba la mejere jekulu minun globana kabo mali kono ani mali kokan ambe fuli ani tonni ambala si aw bela jeli kilingili nama aw mana ke nyero ambe aw foka aw wali mando ka foye aw nichi aw ka danela ka foye aw nichi aw ka klumanjola wuli ka joni tesri minni aw ba ke sanga ali wati ka aw foka aw wali mando o bela jelena Lugujera Luguje kuta ani fly baye ka fo minye kuna funu kura ucha mamba de be minum be bo minye c'est-à-dire ka boko duguma je foro nga fo ka wali mando ambe fulin to ni lasi ambange boma lumini anga nyena bo sababu yi ambu fuka wali mando ka folini tonni la se an kanubani an de baw be nye yoro ufu wali mando ka antula minye o kanu nura fm be sigidamina no be jela koroji kufo kerengere ni yala kunyumani wereda ambe o kado atuti ka bofu dugutigila kaw ani almamila kaw ambe o bela jelen ka fulike nura fm akmaso ba ingonna na bikono ani nani tomi murmuru duru usafe ni nura fm kufo kuna funi chamaje au mbisurala ama ke kuna funi suwo suye fargulo nyeneje ananyo kona chama o bela jerelembe ala o siratigala ambe fulila si ambange boma uluminu yanga nyena bo sababu ye ka duwawu kuye duwawu ambo nyinu yerefe ka bola ka fuli ani tonni ka sarada ka lase an limana obe nye yoro ka fu nyana kuku bismillah nura fm bikono do ani nani awe ka do safe ka fuli tonni ka lase kunyumani wereda asigiba bela jelema adugutigila kaw almami muso jakulu ni demseni jakulu ambo be fu ka be wal nyumando halibi Nura FM sanfɛ an bɛ a da limanaw kulo kan k'a fɔ kumaso in ni ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔlɔsi bɛ maa min fɛ o ye Bala Sanogo ye ale ni Mohamed Kulubali ni bɛɛ ko a ma ko fa ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ foli lase Gawusu Keyita ani a ka maa bɛɛ lajɛlen ma Gaston de Fer an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka f'i ye k'i ni cɛsiri k'i ni wuli ka jɔ ka tila tuguni ka Yusufu fo Guerre mondiale kabo kitakaw ka bilibili kabo la ka yakwa gindo fo bayangara ambassadeur ani anyere dingeni no e Jibril moso ngonna na ambe burama fuku ni ko ko atrori sura bugo en fo bura awai kado nura fm bura mamu kamara modi o fando ifesa Bouakar Traoré bete alebian nere toye Maimunatu de ga fujema ka madu maika kuna funu chamamba be ambulu koro ngayena nga du babu konnana Bouakar Traoré bete assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko be chugudi alhamdulillah malatan formuni charmuni botew alhamdulillah malatan so madena abebe aywa on ko nyamba ala qabla Allah nyama aywa alhamdulillah barakallah tabarakallah Allah ka hero chaya ya rabbi yama Allah ka hamina ko noya amin amin Allah ka demeke ya rabbi yama hali bi Allah ka sutura amin amin kuna funu ko ni chama biya chama awa soni be ambanda dwala sigatala ngaya no che e bismillah saha nyama ya fotugo muna so mara na me masayin tanu ka sebe ko barikata ko sobe ke biye tenay dogo kunda mine odu masamu nale bi tenen no yirana amekla ka yini masayin fe tenen chama ako o yirana kenya okonala na masayin tanu so mara na ka sebe ko barikata amesili chama ke kira la kuntiki kanode Muhammadu rasulullah kishi ani nema chama me kanyeshi alema ate obole ko fe anga janabo sababu no de angulo bakoro na angulo fakoro nui onti no loko abada ambe dugo kuye akila ka dugo ka nyino fe o alaka anyeme ula amina ya rabbi ni ya me inyona kuma kala te ibita soro mu la melekala jakul libila sigatala daga ya tama na se ka damina tenana fukata ku jumala maliko no ninga tabla mu maliko kanala ibaye ma chama ne buka baro bela jele ku dabla nura fm ko ale kuna foni balanko
ko o bina dayɛlɛ ɲɛma an b'u fo o bɛɛ lajɛlen ko walimandɔn ka ɲini masa in fɛ tɛnɛ caman a k'o yira an n'u bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya o kɔnɔna la Nura FM i y'a fɔ cogo min na an sigiyɔrɔ o bɛnnen bɛ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda o ma an ka nɛgɛjuru sira sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na o de 76 33 43 03 ni maa mun y'o gosi a ka ca Ala fɛ ni kibaru min bɛ yen i b'o sɔrɔ ni ma kunnafoni caman den de b'an bolo sɔgɔmada in na maaw yɛrɛ pereselen don fo k'a fɔ k'u pereselen don o siratigɛ la an b'a f'u bɛɛ lajɛlen na kura ye k'u bisimila saha nɔgɔ i yɛrɛ bɛ fɔ k'i waliɲumandɔn i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin waati in na n'i bɛ fɛ ka Nura FM lamɛn kana siga kana tɔɔrɔ ni connection b'i bolo awɔ i k'a dɔn i b'a sɔrɔ Nura FM anw ka awɔ i k'a dɔn n y'o de f'i ye application fɛn fɛn bɛ yen ni arajosow baaralen b'o la i k'a dɔn i bɛ taa Nura FM sɔrɔ a cɛ ma n'o ka gɛlɛn ma an yɛrɛ ka application bɛɛ Play Store kɔnɔ o kumana n'i ye Nura FM Bamakɔ n'i y'ale kɔngɔ arajo Nura FM Bamakɔ a ka ca Ala fɛ i b'a lamɛn Play Store o sanfɛ n'o bɛɛ ka gɛlɛn ma n'i ye arajo Nura FM n'i y'a ɲini min bɛ tali kɛ Zeno sanfɛ Zeno arajo i bɛ taa Nura FM i b'a dale sɔrɔ yen n'i y'a ɲini fan wɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka site web min bɛ yen n'o ye an yɛrɛ halala ye i ka dɔn alhamdulilayi a barikala ye arajo kɔni en direct o b'o sanfɛ waati nataw la baaraw bɛ ka boloda min bɛ se ka to awɔ i k'a dɔn web TV awɔ i k'a dɔn ale fana baaraw bɛ daminɛ o kumana sa n'i taara play a site sanfɛ i bɛ se ka Nura FM i bɛ se k'a lamɛn en direct an b'a fɔ maaw ɲɛna www.nura-media.com n'i ye W saba kɛ i bɛ point kɛ ka tila tuguni ka Nura sɛbɛn tire min bɛ cɛmancɛ la i b'o kɛ ɔ sisi de b'a kɛ a ka ca Ala fɛ o kumana se i bɛ sɔrɔ ka media sɛbɛn ka sɔrɔ ka .com sɛbɛn n'i donn'a kɔnɔ i bɛ bouton ye fan bɛɛ fɛ o kumana suivre la radio en direct n'i y'o ta a ka ca Ala fɛ min ye Nura FM i k'a dɔn i b'a sɔrɔ a sanfɛ o kuma k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi an ka taa fɛ ni Ala sɔnna ma n'an bɛ taa an bɛ se nɔgɔ dugu jɛra min ye arajoso minnu bɛ yen n'u sɔgɔlen bɛ an na an b'a bɛɛ fo nka yan'o cɛ sa min ye an ka ambassadeur ye Baba Adama Ture a n'a nɔkamow an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase awɔ i k'a dɔn Adama Ture ma Faransi Aramata Dunbiya a den fana bɛ Faransi Lasana Fofana a bɛ Faransi k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye awɔ i k'a dɔn ka foli tɔnni lase an balimakɛ min bɛ yen n'o bɛ Zumana Jakite ko fɔ a n'a furumuso Ɲale Madame Jakite min ye awɔ i k'a dɔn Safiyatu Kamara k'a fo k'a waleɲuman dɔn Magan Diko a fana bɛ Faransi a b'a lamɛn kosɛbɛ hali bi munumunu salo kɔnɔ an bɛ taa awɔ i k'a dɔn min ye Itali Sori Jalo bɛ yen Jibril Ture bɛ yen min ye awɔ i k'a dɔn ka foli lase Ibrahima Traoré a fana bɛ Itali munumunu salo kɔnɔ hali bi an bɛ Alima Ɲare fo Espagne kaw bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a to munumunu kelen kɔnɔ ka taa Genève min ye Musa Dambele a n'a ka cɛdenw olu bɛ yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka munumunu ka taa min ye awɔ i k'a dɔn Indonésie n'an donna yen belebele in bɛ yen n'o bɛ Amadu Bagayogo ko fɔ ani foli ani tɔnni a n'o ka kan dɔgɔnan ye Amadu fo hali bi an bɛ munumunu ka taa Américains fɛ yen Gafuri Awa Gindo a n'a ka jama an b'u bɛɛ fo fo yan fo New York Awa Gindo ko dɔgɔnɔmuso ani layidu dɔgɔnɔmuso ani kankelentigiya dɔgɔnɔmuso ani hɔrɔnya Awa Gindo a bɛ fo k'a waleɲuman dɔn an y'ale fo an bɛ foli lase awɔ i k'a dɔn Amadu Jalo lada k'a ka foli ani tɔnni u bɛ kumaso in kɔnɔna na n'an ye Amadu Jalo n'an y'ale fo a furumuso Madame Diallo Aisha Sumunu ka Yusuf Traoré fo a n'a furumuso Madame Traoré Mariamu Daɲɔgɔn Ibrahima Ture ale bɛ Saudiya jamana kan a fana b'an lamɛn kosɛbɛ Tidiane Jawara belebele a bɛ awɔ i k'a dɔn Congo a ka foli tɔnni bɛ ka ɲɛsin a ma Maliyaso min ye Mahamadu Umaru Ba ani k'a dɔn Eli Diko nin bɛɛ bɛ fo u bɛ awɔ i k'a dɔn Côte d'Ivoire jamana kan an balima minnu bɛ k'a lamɛn Guinée Burkina Niger Congo Benin min ye awɔ i k'a dɔn Togo fan bɛɛ fɛ Nigeria a bɛɛ bɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ani awɔ i k'a dɔn nanzaradugu tɔw la an ka foli bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma nɔgɔ dugu jɛra an ka ca wugu la dɛ bi ta in a tɛ tulu tigɛ dɛ bi ta in tɛ tulu tigɛ dɛ Alahu akibaru nɔgɔ dugu munana ko jumɛn kɛra dugu munana o kɛra dugu munana o kɛra kosɛbɛ Radio Mansour ninnu ye radio so ye minnu b'an fili fiɲɛ fɛ Mansour Kati an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a directeur ba o ye awɔ i k'a dɔn Modibo Traoré ka Haruna Kulubali fo Mackenzie ani Bakari Demaga an ka maakɔrɔba o tɛmɛnen kɔ min ye radio Tungarange Murijakaw fɛ an b'u bɛɛ fo Maja Samake b'an lamɛn Bawule n'o ye radio so ye ani k'a dɔn radio Layidu ninnu fila bɛɛ ye radio so belebelew ye o bɛ Buguni mara de la professeur ba n'o ye Musa Kɔnɛ Sidi Waraba Musa o i k'a dɔn ale sababu la honorable
Musa mo be an soro away kado ni radio so isanve yan fulila kawfe ya ko ne de nyama baye no sama FM nyama so na da nyugo alebi jemu kanke no e dambe kene ambu foku wal nyimando awu jil kundigi no be yan fulila no be bilsuma no bo ko fo afana ni fulika kan no ka tola radio jitigi FM kolon jaba ambe fulila si anyama ya so bema ka barakela befu murbo suko ba an ba kalfado kolon jaba kaula SMT de barakela do be anje nyugondo angoro do anga fuka wal nyimando radio Epifani kulukani onore jara anga fuli ani tanu abade shama pa jara magafane president do Erikutra Lamine Kunare Ivoirien anika do Brahma Kulubali ngolu jalo Abdel Kulubali ani ajaratu Kunare ameni mbeka fulike Nura FM sanfe no radio mimbe na be dafina kofo ani be aweka do fana anyama pa oye aweka do Mamadou Doumbia ani promoteur be oye Dauda Bayewe ana nyere do ke no be Japon kofo radio mimbe na be jalani kofo amba foku wali nyando kai wa FM to minya nyama ba oye Sirima Kulubali promoteur oye docteur Ablaye Dambele ni aweka do Musa Ba ale directeur caisse de retraite otola madame Mungoro ya Darki Kamati ale foka wali mando akila tuguni ka Christine Gurubine Christine Mungoro kaka salamu alaikum sama jara tamu anga fuli bai Joseph Chenu professeur anga fuli bi fana minya aweka do kiki bismillah no ko to FM abe sika so marala ambe directeur ba no Mamadou Siribe be ko amako Basho adika do minya aweka do directeur de programme Ibrahima Traoré anga fuli buyi dambe o fana radio so bai mbe sika so na be am fuli fiafe ya juti ale DG Ablaye Sanogo no ko amako Butelizi Murani Fa adika do radio Badje FM tuko ka ufi radio Badenya manangoro anga fuli aditanu obakanye shi awbema directeur ko yeko mariko radio Bengula obe senudi o franya maba o ye Musa Kone numéro 2 no boy sigija radio sigija kado ka fo Canada 98.5 ambu fo wali mando Canada ka abikomi ukasanu dinga mimbe gere bukela o so ko so bele afekla ka sama directeur o Umar Kulubali radio FM Njai Kura ka ufi anga fuli bube to sigino angulu fo de minya o kado Musa Nyare teja radio tigi Musa anga fuli bai ka chesiri ka de sonogo ani kado Danya Traoré anga fuli buyi madame Kone ukia Kulubali ambi fo ki wali mando akone ere ka fuli ukia kuma so imuna Ablaye Kulubali minya o kado ambe Ablaye fo ka wali mando société Kulubali Jezilis CSD afle ne Musa Bugula o kado ka budumba yere krefe aka etaji bai amba fo bi bitai monia tisra fo nyebi non bi tisra fo nye tout la fait ça dit fly boy kelempeu abana no kodo be abi hadama de da fari abi i joli de yuruba o ko bi doni be ko bi anon do on tisra fo mani finga ki ready mbe soni aliber gulu de la bi mba gulu la chumi hakili da fana bena bi wa mbila mai mai de ko fi de yusufu awai kado magasuba ko nyuma ni were da afana anga no ba belebele an sigi nywando wa kaka bismillah Nura FM sa bi kala ngu mai bi de dama ni watina mo ya tena mso no tanti adra tu Traoré ka bo mi kala ban kulu na ko bi man no kaka dugo ba ka surutu bi man no ne abana bi man no ni ko wala temble o mani finga ki yere abana mate sa joro ka kala ka tuli joro o tike abana kanisa bombe wa mamu no be sasini ma o jude don bi abada sigatala awo siga fuitala o sele ala kanisa bombe yana piama yabanai ala ka basibi ala ka nganyere halibi ambe disiba minu fo ali belebele minu tofo ambe kle kuma jamu anga na ke dala kuma doro hakila ni mirina mimbula halibi ala ko hakila no mirina ala ko do abana kwando ne dugujera yana tuwe soni be sedi awo kembe ka subaya bara min ta kanyeshi jamana ma suba mbanda do la fasiru ye min fo ambo nyefo limanawi asika fo mi so ala wasedi awo yire ni min fo akololo bi na ke munye ku yere ka utambole ka kun yel mo sika kun ka do akuma bisina min ye Emmanuel Macron akochu akocha ma bisina no be boli ngol ba fenja manga ngui malini irisila asiko abita bolo minga abi fenja mon foka kala na fanve amitai mali opposition yere bi tabulo mina abanda do ni bela ba dira ka fo bi ko ni paki mjala ko di ko paki bitai jovele bi be do kanye anguli ko binya binya anseko ala ko nyayi ale bi ala kana kuma do anda min be anda fara ko mbo ya rabbi ne
ala ka barika do jamana ina amin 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 ala ka barika do ay dugaw mine ala ka barika do mali bayina amin ala bisiraw di jirana wallahi sira minnu bi se k'a to anw yɛrɛ bɛ lafiya da sɔrɔ kosɛbɛ nga nɔgɔ an yɛrɛ de b'an yɛrɛ mulu ka bɔ a kɔnɔ waati bɛɛ f'an ka se a minɛ cogo la ala k'a ni sababa kosɛbɛ o kuma dugu jɛra n'i ye dunun bolibatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don kosɛbɛ awɔ ɲɛma nin y'a dɔn ka ye n'o tɛ an ka belebele y'a fɔ an ye a ye nin sudan na wallahi asharafu sharafa est-ce que ɲɔrɔbu ye a ye nin sudan na Serifukɛ a ko an ka sigi n'a ye awɔ suspension ni sanction an ka sigi n'a ye an kana jɔrɔ abada ni duga bi sanfɛ ni ala bi sanfɛ duga tɛ bi duga tɛ bi wallahi a ka ɲɛ wuli kosɛbɛ ko an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛɛ i y'a fɔ cogo min n'i y'a golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don n'i ye farafinna bɛɛ lajɛlen n'i y'u ka yɛrɛma wɛrɛ de di kɛ o abana suba wa ɲɛ ko an b'u dun daminɛ sisan nɔgɔ n'i bolila biribiri sɛ bɛ n kɔ sɛ bɛ n kɔ i ye kari fara sɛ ye kari fara i nɔfɛ kana ɲininkali kɛ dɛ ɲamɛrɛ b'i ka dugu ɲamɛrɛ guloki b'i kan tuma bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'a ni sababa bɛɛ o ye ɲamɛrɛ guloki min don anw b'o ɲini k'a ban tayi o mana Gawusu Keyita nɛgɛw bɛ nin bolo ni ala sɔnna ma sisan an bɛna don subatɔn awɔ k'a don u ye ŋaniya min ta ka anw sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ anw ka jamana ɲɛmaaw olu fana ye ŋaniya min fana ta ka olu sɛgɛrɛ o tɛ fasiriw kɔnɔ anw y'o kalan ni ala sɔnna an bɛ tila k'o fana ta o fana kɔnɔ kuma fɔ aw ye aw ka faamuyali sɔrɔ o ma Gawusu Keyita lajɛ i ka fiɲɛni bɔ a sen kɔrɔ sɔɔni bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi ta in ka kalan dɛ a se ka sama dɛ a se ka sama fo k'i sa i tɛ se k'a sama wa ne tɛ se k'a sama e bɛ se k'a sama kɛ an fana tɛ kelen wa sama awɔ e bɛ se ne k'a sama e bɛ se k'a sama siga foyi t'a la ni ala sɔnna ma e k'a sama ne ma se k'a sama ni ne y'a sama hɛrɛ t'o la dɛ a hɛrɛ b'a la komi e de kumana e de b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ ne kan ne ko k'a tɛ se ka sama a ka kalan ayi ne ka ɲi baba Adama Ture a nana i ka cɛkɔrɔba nana awɔ i ka cɛkɔrɔba k'a Ture awɔ a ka kalan dɛ dɔgɔ n b'o f'i ye dɛ nin ye teko ɲuman de ye e tɛ k'a min wa teko ɲuman de don n'e bɛ k'a min nin ye teko ɲuman de ye teko ɲuman e bɛ k'a min o ne bɛ k'a min kɛ a ka di de o ne y'a min a mana kalaya cogo di nin ka ca de jɔ alhamdulilayi tabarikala n'a bɛ se kɔnɔ ma ni mana bɛlɛ teko ɲuman teko ɲuman cɛ yɛrɛ la i y'a fɔ cogo min na bi ta ye kɔni a ka kalan dɛ iye la hawla ka kalan kojugu a y'a sama san bi de ala kama sama abada abada ala e sigi a sama kɛ ni min bɔra a la ayi i kun n'a ye o ne tɛna sama bilen i bɛ se k'a sama Moïse la vie continue an ka foli b'a ye baba Adama awɔ i k'a dɔn an nana awɔ i k'a dɔn kunnafoniw kɔni bɛ yan bi a sofelen don hali n'o y'a sɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn jamana dɔw ye olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri barika ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'a to jamana in awa an bɛ se ka bɔda sɔrɔ cogo min jamana wɛrɛw o population olu jamanadenw wulilen don k'u jɔ a kana kɛ Mali la an yɛrɛ fana kɔni an kana an sigi dɛ abada yan jamana an ka foli b'i ye i ni baara yan jamana mayo ko kuma in 7000 ti jani an tɛ se k'a san tɛ mayo ko la an tɛ mayo ko la ni mɔgɔ min y'a 7000 don ala kana d'a ma a bila kana d'a ma an t'a fɛ dɛ an t'a la ala ka ni sababa bɛɛ ndɔgɔ basi tɛ an sigi kun ye kunnafoni maaw sigi bɛ k'an kɔnɔ min ye awɔ i k'a dɔn kunnafoni a camanba de ye o bɛ an bolo kɔrɔ u ye wara keje an ka foli bɛ a ye nin waati in na n'a ka taa FM o sanfɛ kunnafoni an bɛ taa n'a ye mɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Mali o kɛlen kɔ k'an ka sɔrɔw n'an ka nafolow n'an ka maa dɔw awɔ i k'a dɔn ka olu pɛnpɛrɛ nafolow ka a daraki banque centrale ani awɔ i k'a dɔn commercial o sira fɛ o filɛ ka wulikajɔ de kɛ sa anw ka frontière duguma ani sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen datugu min ye CEDEAO ye u y'u ka frontières bɛɛ datugu min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn gɛrɛntɛ o bɛ se ka kɛ anw dala cogo min terikɛ b'a ko a ko CEDEAO suba tɔnba in ale ni awɔ i k'a dɔn jɛkulu dɔ wɛrɛ don bɛ tulon na n'o bɛ UEMOA n'a b'o kofɔ n'o ye anw ka sɔrɔ ani sɔrɔbolo sɔrɔ CEDEAO fanfɛla ninnu na awɔ i k'a dɔn o nafoloko sira fɛ olu fana y'u sen don ko la ko filɛ ka wulikajɔ kɛ ka embargo k'o
o de bɛnbɛrɛ jamana ka ɲɛsin anw ka jamana in ma n'o bɛ ba mali ba n'o ba a ko fɔ a y'a dira anw na k'olu kɔni y'a fɔ aw k'a dɔn a bɛ waati dama dama bɔ indépendant bɔ ko min kɛra o don ko n'o ye numéro 5378 ni ma don janvier kalo tile 7 k'u y'a fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn CEDEAO ani UEMOA olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ o min bɛ yen ni anw ka jɛnti n'o bɛ sɔrɔsiw ko fɔ n'o bɛ anw kunna transition na bi olu ye hakilina min bɔ k'a bin yalasa ka se k'a jira u la k'a fɔ san 4 san 5 mara bɛ kɛ o kɔnɔna na hakilina in an bɛ jɛ ka batiri ɲɔgɔn fɛ CEDEAO kɔni k'olu y'a jira k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ nin jɛkulu fila min filɛ olu y'a fɔ cogo min k'a kɛra ten dɛ k'u ye wuli ka jɔ kɛ musa aw k'a dɔn ani bere ani jele ni maratu ni damaw y'o ta anw kama ka anw sɛbɛkɔrɔ gosi min bɛ se k'a to gɛrɛntɛ o ka kɛ anw da la yalasa anw bɛ se ka wuli an ka faamaw nɔfɛ cogo min parce que kabako kuma in yɛrɛ min n'a fɔra k'a fɔ k'a b'i bila ka waati kɔnɔ o tɛ dɛ ko in bɛ kɛ aw k'a dɔn a fɔ a n'a kɛ immédiatement k'a si tɛ kɔrɔya a si ye ko an b'o sira de la musoden minnu bɛ yen bi ni tɔɔrɔ b'u da la anw yɛrɛ ka aw k'a dɔn k'o fara ɲɔgɔn kan yalima ka dɔrɔmɛ 4 gosi ɲɔgɔn kun o kuma ka ca kosɛbɛ ni aw wulila anw kama ka nin waleya sugu ta anw sɛgɛrɛ n'o k'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwa a ko a kɛra janvier kalo tile 9 o ye kunu ye an kɔrɔ a kɛra yɔrɔ min o ye akara ye Ghana jamana kan parce que kɛba y'a jira o de la k'a fɔ nin ko in sommet belebele don CEDEAO ani UEMOA olu de y'u sigi aw k'a dɔn ka Mali lajɛ ɲɛdɔnniya ani k'a dɔn tigɛna o ta ka anw sɛgɛrɛ nka u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o t'u dɔn Mohamed Haidara il faut que l'indépendant ale de kuma la a ko min ye communiqué final min bɛ yen n'a bɔra aw k'a dɔn ka da kɛnɛ kan et min ye chef d'État Union économique et monétaire ouest africaine n'o bɛ UEMOA ko fɔ n'a ɲɛmaya bɛ Burkina kaw ka maa dɔ bolo n'o bɛ Marc Christian Kabore n'a b'o ko fɔ Terikɛba ko a ko aw k'a dɔn rapport in kɔni ye jateminɛ kɛ Mali anw ka taabolo in bɛ cogo min na ani anw bɛ ka taa cogo min a jirala k'a fɔ min ye aw k'a dɔn taaɲɛ kisɛ kelen o ma ye aw k'a dɔn anw ka taabolo la min bɛ tali kɛ aw k'a dɔn ordre constitutionnel n'u ka aw k'a dɔn sariyasunba ye ani k'a dɔn démocratie o bɛ se ka sinsin anw fɛ jamana kɔnɔ cogo min o k'o de siratigɛ la jamana ɲɛmaa minnu tun bɛ yen ani gouvernement ɲɛmaw u ye Ala de minɛ k'a bɛ k'a dɔn wuli ka jɔ kɛ o ka conférence min bɛ yen n'a bɛ wele ko conférence des chefs d'État et de gouvernement CEDEAO tɔgɔ la ɲangini bere aw k'a dɔn k'o ta k'o susu anw kun kalo tile 12 n'o ye septembre kalo o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kalo tile 7 tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n tɔgɔw filɛ ka bere wɛrɛ da anw kun tuguni dɛ a kɔni y'a lajɛ UEMOA ale ye wuli ka jɔ min kɛ UEMOA ka wuli ka jɔ ninnu o bɛ tali kɛ mun kan o y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn an bɛ dabolo min kɛ ko bi ko ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ Mali anw ka sɔrɔ n'an ka sɔrɔ bolo sɔrɔ nafolo ko sira fɛ a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min bɛ se ka to aw k'a dɔn bere bɛ da anw kun cogo min a bɛ ɲangi cogo min a bɛ sɔgɔ cogo min a k'o de siratigɛ la sanction ninnu aw k'a dɔn ko fo anw ka na ni chronogramme ye min ye u kungilenna ye ani min ka di olu yɛrɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye dɔw bɛ bɔ a la dɔɔni dɔɔni n'o tɛ bere in dalen bɛ anw kun dɛ o k'o de kama communauté min bɛ n'a bɛ aw k'a dɔn communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ko fɔ n'o ɲɛmaya bɛ nana a don aw k'a dɔn Bankuwa Akufu nana a don n'a bɛ o bolo n'o ye Ghana ɲɛmaaba ye CEDEAO tɛ sa wa a k'olu fana kɔni ye communiqué bɔ k'a bin u k'olu ye fɛn o fɛn min fɔ Mali ka ɲɛta ani aw k'a dɔn anw yɛrɛ ka yiriwali olu y'a ye k'a fɔ taaɲɛ kisɛ kelen o tɛ a la min tɛ kalo tile 27 ko kalataw ka kɛ olu y'a ye k'a fɔ cogoya foyi den kelen o ma sɔrɔ a la a ko kuma na sa min ye aw k'a dɔn layidu kɔni b'o ta la CEDEAO ko aw k'a dɔn ko min kɛra n'o bɛ assise nationale n'a b'o ko fɔ nin yɔrɔ in dɛ nin lamɛn dɛ CEDEAO ka nin yɔrɔ in de y'a politique ma yɔrɔ yɛrɛ nin yɔrɔ in de b'a jira k'a fɔ maliyɛn juguw bɛ Mali yɛrɛ a lamɛn dɛ assise min kɛra CEDEAO ko chronogramme min taara di olu ma la CEDEAO dit avoir noté que plusieurs parties partenaires importantes n'y avaient pas participé. I ye kuma in mɛn yan kosɛbɛ CEDEAO ko a jirala olu la olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko min ye aw k'a dɔn maa nafama camanba de bɛ yen minnu nafa ka bon a ko la kosɛbɛ minnu ma ye assise abada fasodenjugu a tɛna kɛ olu ka maa nafamaw fana y'a maa wɛrɛ ye ko jugu dɔn kabako da don dɛ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen san 5 min bɛ yen n'o fana dira CEDEAO kumana aw k'a dɔn o fana ka k'o fana ye fɛn ye fɛn min aw k'a dɔn jɛ tɛ se ka kɛ ni a ye c'est inacceptable a k'o de siratigɛ la CEDEAO kɔni ye wuli ka jɔ kɛ CEDEAO ye aw k'a dɔn décision ta ko min ye anw ka sɔrɔsi ninnu ye ani anw ka jamana marabaa ninnu aw k'a dɔn k'olu kɛ den kɛrɛfɛmɔgɔw ye ka ɲangini bere ta ka da anw kun sɔrɔ sira fɛ CEDEAO kɔni u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ o de ye k'a fɔ aw k'a dɔn banque min bɛ yen n'a bɛ BCEAO ko fɔ nɔgɔ o banque ba in n'a bɛ
nafolo cari fan bɛɛ fɛ ko awa k'a dɔn bangi kɔni ko a datugula k'a datugu anw ye an ka sɔrɔ minnu bɛ ani an ka fasodenw ka taa ni ka segin nafolo min bɛ kɛ o yɔrɔ in na n'o k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni c'est tout c'est fini fo cogoya wɛrɛ fo ka laɲini a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen awa k'a dɔn ka frontière datugu sanfɛ ani duguma pangamana a si kana taa hali an ka kɔnɔw kana taa CEDEAO ka dugu la a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye CEDEAO ye u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ o de ye k'a fɔ o tɛ de wariko in sera o fɔra wariko in sera fɔra a ko min y'an ka da dumuni fɛnw ye o fana awa k'a dɔn ka fu siri a bɛɛ danna foyi kana don anw ka jamana kɔnɔ ka bɔ CEDEAO jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ yen n'o bɛ se ka tɛmɛ o ye pharmacie kɔnɔ minɛnw ye n'o y'an ka furaw ye ani awa k'a dɔn maɲɔgɔnɔ minɛn wɛrɛw ani coronavirus o bana furaw awa k'a dɔn k'olu de bɛ se ka tɛmɛ o ni awa k'a dɔn produit minnu bɛ yen n'a bɛ tajiw kofɔ ani kuranko sira olu de bɛ se ka tɛmɛ a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CEDEAO u y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya kisɛ kelen o tɛ se Mali ma min ye BOA ani BIDC o sira fɛ nin bɛɛ ye ɲanginiw de ye minnu kɔni taara ka anw sɛgɛrɛ parce que kaba ko a ko ninnu minnu filɛ nin awa k'a dɔn u bɛ se ka wuli dɔɔni ni coronavirus n'o taara ka di CEDEAO ma k'a jira k'a fɔ CEDEAO u filɛ ka nin min kɛ nin ye awa k'a dɔn fɛn ye fɛn min ni awa k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye Maliyɛnw ani anw ka sous-région ka se k'a yuguyugu cogo sugu dɔ la min ye transition ye k'olu lajɛ o nɔngɔn bɛɛ la min bɛ se k'a to u bɛ se ka yɛlɛma don u ka kow la nin ye awa k'a dɔn olu ka hakilinataw di Mamadu Hayidara Ahmed Hayidara indépendant n'o b'ale ka fasire nin ye ka bɔ a kɔnɔ u ka bidon bɔli i bonya b'a la. La hawla. Est-ce que i bonya b'a la. Ahɔ. Subaw. Fasire ta ka taa. Fasire ta ka taa. Baasi tɛ. Nema ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara hali bi ale fɛnɛ kumalen don mun ye suba ninnu ye n'a bɛ CEDEAO ni UEMOA n'a b'o olu ko fɔ u ye ɲangili bere mun ta ni ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ Umaru Angoyiba a ko mun ye labɛnw bɛ sen na CEDEAO maaw bolo ko don n'a nataw la k'u bɛna jɛkulu dɔ kɔni k'o bila sen kan jɛkulu mun n'o bɛna ɲɛsin mun ye an ka fanga taabolo kɔni ko o ma parce que mun ye Umaru Angoyiba ye a ko kunu dimanche don n'o bɛnna janvier kalo tile 9 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Ghana jamana a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen la ko mun ye a sɔbɛkɔrɔ juguba la o sabu kɛ mun ye ni jamana ɲɛmaaw UEMOA jamana ɲɛmaaw ani ka fara min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw kan nin subaw ye ɲɔgɔn ye kɔni o kɛ Ghana jamana o kɔnɔna u la ɲɔgɔn ye kun cɛra ye ɲangili ni ko ta k'an ka jamana kɔni ka a sɛgɛrɛ ko diyagoya waati mun kofɔlen don kalata la ko kalata in ka kɛ ka bɛn o waati o kɔni o ma parce que b'a ka fɔ la a ko yanni mun ye CEDEAO maa ninnu olu ka ɲɔgɔn ye kɛ fɔlɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye UEMOA ye nin bɛɛ lajɛlen tɛ jɛkulu ye kelen wa UEMOA CEDEAO nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kelen jɛgɛ ye parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye UEMOA maaw ye olu fɔra de ɲɔgɔn ye kɔni kɛ dibi la o kɔfɛ ni ka sɔrɔ ka na mun ye CEDEAO maaw ka sɔrɔ k'u ka ɲɔgɔn ye kɔni ko o kɛ parce que b'a ka fɔ la a ko yanni mun ɲɔgɔn ye bɛ kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mali yɛrɛ délégation belebele fana k'o wuli ni ka taa mun ye CEDEAO maaw yɔrɔ koyi ka taa yir'u la k'a fɔ ko waati min kun fɔra kala taa anw ye san 5 de fɔ a la ko ka ko san 5 ko an y'a bɔ a ma ko an y'a kɛ san 4 ye ko san 4 o bɛɛ lajɛlen o fɔlen ɲɛna CEDEAO maaw fo ka taa fara mun ye UEMOA maaw kan u y'a jira k'a fɔ ko ye fɛn ye k'u tɛna jɛn n'a ye bi k'u tɛna jɛn hali san 4 minnu o kuma fɔra k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si la o yɔrɔnin bɛɛ u ko k'olu bɛ fɛ ka kuma min kɔni mɛn u tulo la o de ko an ka marabaw u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ minnu ye février kalo tile 27 san 2000 ani san 22 kalataw ka kɛ ka kɛ cogo min na i n'a fɔ an n'olu ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ ani ɲɔgɔn cɛ septembre kalo tile 15 san 2000 ani san 21 tɛmɛnen ko charte de la transition k'o ye kuma min fɔ ko baara ka kɛ ka ɲɛsin o ma a tigi b'a ka fɔ la hali bi a ko mun ye nin suba ninnu ye n'a bɛ CEDEAO ni UEMOA maaw kɔni ko fɔ i bɛ ɲangili kɔni ka a ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ i n'a fɔ i bɔra k'i da don fɛn mun na ko mun ye an ka sɔrɔ bolosoro n'a bɛ nafoloko kɔfɔ u ye o kɔni da sɔgɔ k'o tile ni k'o fili ji la o bɔlen kɔfɛ ko mun ye dumunifɛnw dumunifɛn foyi tɛ bɔ CEDEAO jamana kɔnɔna la ni ka don anw ka ba Maliba o kɔnɔna la a tigi b'a ka fɔ la a ko o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen CEDEAO maaw y'a laɲini k'a fɔ ko don n'a nataw la an bɛ na jamajɛkulu dɔ wuli ni ka na an ka maa ninnu kɔni ni k'u sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ a tigi b'a ka fɔ la a ko mun ye CEDEAO maa ninnu ye u ye nin ɲangili mun ta ni k'an ka jamana o sɛgɛrɛ u y'a jira k'a fɔ ko ɲangili a fɔra waati mun na a baaraw bɛ daminɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u la a tigi b'a ka fɔ la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ni ma i bɛ na ye k'a fɔ ko in ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn mun ye CEDEAO maaw ko k'an ka maaw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan walasa mun ye retour à l'ordre constitutionnel o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ko mun an kɛlen bɛ ka labɛn minnu sigi sen kan k'a fɔ k'an bɛna yɛlɛmaliba minnu kɛ an ka jamana o kɔnɔna la k'an k'o yɛlɛmali bɛɛ lajɛlen bila ni kalataw kɛra waati min na ko k'o yɛlɛmaliw kɛ kalata o kɔfɛ Patrik kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ sɔgɔmada in na mun ye soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ye kanukalatigi ye maa dɔ ma i ka ɲɛma i bonya o b'a la
ndo bunya jaranye ndo bunya temene ngo kabuyi ndo minya aweka do hali bi fasiri ambita na ninzi ambita bololo safe kengere ne yala primature luka aweka do paji safe ku na faka bunko so be anyaye ka fo communiquer do oblala aweka do asafe communiquer numéro 007 gouvernement de la transition gouvernement ko ko ni dabali bana sabu ku ya ameka fo minya aweka do nyangiri ju ko taraka nyeshi au mana flo ko sirafe akodi stratégie la minya aweka do ko ingera yoro mi o yeso me extraordinaire ingera communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ko fo ani union économique et monétaire ouest africaine be yuma ko fo anga gouvernement ku ya me ko ingera janvier ko clé ko ndo minya san 2022 akara mimbe Ghana mara mimbe o ko fo akoni jete meke fanga tigira maminu be no lu ashimina ka moyi be chesire ani wulika jomina kasi ka kuma nyogo ya teme an ni CEDEAO ni nywanje wati kele ngonnana we wulika jo ni chesire la elsa be ani kele nyaka se ka soro an ni CEDEAO ni nywanje be se ka to aweka do program no ya wa karataw ru wati be se ka la ko don wati mi wati kele ndela ni ngol ya tugu CEDEAO be ko ta aweka do ni ka mali segere ako minye mali gouvernement ko amba condamné sabu CEDEAO ka ni min flendi hakil na jugudo afendo femiti sharia ko no na kembe ka sharia soso minye biyo mo ani CEDEAO o fleka ni wali am minge ka soro ni du ye detimeke an gouvernement ya jira ka fo ni ko imbela derle sigile be minga abe solidarité ani an ga farafina hakil na do be abode ko fo ngani ngoy ada bali banyoro mi fo de ka fo wati mina an ga forces armées maliennes ulu kelime ka wuli ka joke ka kaba ko lamaga sur le terrain be ba kalama be nyabala bi no ye fenyi femini akmake abi wati jambo abi sandan jati bo wali o teka ke wati kele ndela CEDEAO ba be ka wuli ka joke ka ningelata ka an segere mi ye bi mai ambargo min flene nu flene ka ta wala nyama nu ka gouvernement fe ni ka ta ka nyeshi jamana min naka yerma horoya no ba bulu yo mai re ba do tigi saria do be no be traité de yo moi ka bo ko fo ani BCAO ka statut ayere ba do tigi ulu soso wa ikano ka fo o tedda ngani chuko shila ni wale su o kata ka on segere o wole ngoy minya on nga soro jamana kuturu o ka soro ko be bloqué suga su dola anga entreprise no ya anga chake dawi o lu be ka soro o lu bloqué banque centrale min flene na be ka oke be ka do ka fo organ min do jakulu min do aka yira ma horoya de be abulu be ni ka tabulu be ni ka kechu jango te jamana min ka yira ma horoya o be abulu ado ka fara nyanga suba yere damo ka tu ka sewa ya buli sabu ulude ya aweka do sebo yi parce que ba ko ako min yebi mata fo le ngwa anga gouvernement bi CEDEAO fana ta fo ay ya dira ka fo CEDEAO ye décision minunta décision nu o musinzi foi dengele ka wo ka se ka bara nunke para sa o ye fenye femini uruba ko kele anga frontière datu 120 ani duguma min ya aweka do CEDEAO jamana do de do ina fo Mali ko ka frontière datu flana ye min transaction commerciale wani ka shuru an yere damo ni nyanja e CEDEAO ka aweka do o fana ko o datu anga na furo ko datu min ya aweka do banque centrale min be CEDEAO ko fo ni ye fenye femi na bi ma kamana gwa na bi ma dabali ba Mali gouvernement ako ni nja kulu inka aweka do ni waliya min fleni o ye ni min taka an segere an ba kombi an ba ko shi anti general bi anti general shi nga wati na ta ko nana o ko min ye Mali gouvernement a bi bulika joke tesiri a che joro e min aka na se ka min ni min ke ka waliya min nge ni ala sona ma Mali gouvernement bi do o yoro ni nyangi ni jugu min fleni ni aweka do ye jugu accepté jugu na ngi jugu ye ko Mali gouvernement bi jo ajoro halibi gouvernement ka fola ako Mali gouvernement akuye ni minge hadama diga kse kele atuka ni tabule na wa ni min fleni ba bi la kele sababu ye la population min be ni utorole du nu segene du wati jana min be aweka do la kana kofo min be Kenya kofo kele ni ala bana jugu min be covid-19 kofo ni be na ke gelaye ni ka nyeshu uma gauna tabe Mali gouvernement ku be aweka do faso de ngwele la population ku calme aweka do ku chugo do ku yira mine tabulo do la sabu aweka do ol de fenye fami illa ni to asiri ali bi primature ka pajiga o ya dira ka fo nya aweka do nduru minu fle o ya hakina do fo gwe nya awaka dira ka fo ulu ya ka chede minu be no ye force anatante CEDEAO ku be no labalo ko labuli ko pushe aweka do Mali gouvernement ko be anga force de défense et de sécurité no ye famay ku bu wele ka population be wele be ki hakri to iyere la be ki dato anga to aweka do anjo sega bi se ka to aweka do balina ko o kana na ansoro
Mali gouvernement k'u bɛ weleli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana tɔnw ma minnu bɛ ka anw dɛmɛ minnu ko k'olu teri ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya min b'a bolo n'olu y'o lakodɔn k'u olu bɛɛ wele k'u hakili to i k'a dɔn o yɔrɔ la k'u hakili to anw na o ko tɛmɛnen kɔ an bɛ don min na ko bi nin bɛɛ ye Mali gouvernement ka kumakan de ye primature page kan a ko tɛmɛnen kɔ le Mali de rappeler Mali ye mun kɛ anw b'a fɔ k'a y'a ka frontières datugu k'aw ka ambassadeurs bɛɛ wele ka taa n'o ye anw fana Maliba an t'a bila da girinda la dɛ Mali ka ambassadeur bɛ CEDEAO jamana o jamana min Mali gouvernement k'u y'a bɛɛ wele a bɛɛ ka segin so est-ce que y'u ka jamanaw tugu a kana ayina so o dama tɛ dɛ la hawla nɔgɔ saya ye kelen de ye saya ye kelen